An b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ k'aw bisimila Baga Bulon sanfɛ. Baga Bulon ye émission min kɔnɔna la an bɛ jamanaw ko walawala ka a ko sɛnsɛn ka kuma a ko kan ka hakilinataw di. Komi babu kɔnɔna la n bɛ to k'a fɔ an ɲɛna n kelen tɛ baro kɛ ni n barokɛɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ Musafu Jara. Ouais Fiston. A cogo di? Ça va Dieu merci. Ko bɛ ka ɲɛ. An b'Ala tanu yɛrɛ de. Jamana bɛ jɔ. N'an bɛɛ y'an se kɛ jamana kan ka jɔ. Ok. Ne ba. Naam. Ça va? Ça va. Ko ka ɲɛ. N bɛ Ala tanu. Wa. Merci. A kɛra cogo di? I n'a fɔ cogoya jumɛn na? Komi i bɛ ka n lajɛ o. Komi i fana bɛ ka yɛlɛ o. Ayiwa. Bon n ye labila. O b'an bolo kɔrɔ bi Usumani Eric Jakite dolu karamɔgɔ don a bɛ astrologie de kɛ ale b'an bolo kɔrɔ bi Usumani somɔgɔw. Hɛrɛ. Kɔri basi foyi tɛ yen nɔ. Tɔɔrɔ t'u la. Anba. Aw yɛrɛ dun? Basi foyi t'a la. Basi tɛ yen. Anba. Ba. Ɲɔni an ka débatw daminɛ sa Musafu Jara. Nin semaine in kɔnɔna la an t'u fama na dɛ. Nin wagati laban in kɔnɔna la fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ de? Ba nin wagati laban in kɔnɔna la fɛn min kɔni diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka da an ka premier ministre nalen ka segin ka na kɛnɛya kɔnɔna la hali n'a ma ɲɛ a tun bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la wagati kunkurunnin kɔnɔ sisan kɔni ko a kan ka na baaraw daminɛ o b'a jira k'a fɔ ko alhamdulilayi kɛnɛyaba sabatira. Ne ba ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an ka émission laban ni sisan cɛ fɛn jumɛn de kɛra jamana kɔnɔ mun ye marqué dɔɔnin. Bon Musafu ye min fɔ o bɛ n ta la premier ministre ta tɛmɛnen kɔfɛ fana an ka écoledenw olu fana labɔra même jardin d'enfants k'u bɛɛ lajɛlen labɔ donc o yɔrɔ ye ne marqué mais bi bi in na ko fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ écoledenw ka situation na donc an b'a fɔ tari tari. D'accord. Eric ni wagati in kɔnɔna la komi aw ni fanga ka surun an t'a fɔ ten tɔ donc ni wagati ninnu na fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ? Bon ni wagati in na n'i y'a jateminɛ ko caman bi sen kan i n'a fɔ Musafu y'a fɔ cogoya min na minisiri ka nali an bɛ dugawu kɛ an bɛ Ala barikada a kɛnɛyala a segila cogo la donc an bɛ Ala fo o la a ka baara daminɛ tuguni lafiya kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka wasa sɔrɔ donc o yɔrɔ in o diyala an ye kosɛbɛ kosɛbɛ a ka nali la tuguni quoi. D'accord. Ok o b'an don an ka débat kɔnɔna la bi an kuma y'a ɲɛfɔ a ye cogo min na Eric Jakite b'an bolo kɔrɔ bi ale ye dolu karamɔgɔ ye a bɛ mɔgɔw ka horoscope ɲɛf'u ye a bɛ mɔgɔw ka fɛnw ɲɛfɔ komi an ka ɲininkali bɛna sɛmɛ ale la bi en même temps an bɛ tɛmɛ ni barow ye an ka ɲininkali kun fɔlɔ Eric la bi o ye Eric dolo yɛrɛ ye jumɛn ye mɔgɔw b'a fɔ ko dolo ye jumɛn ye astrologie yɛrɛ ye jumɛn ye? N bɛ segin ka n lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn b'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn dolo n'i ko ko dolo i b'a fɔ ko diɲɛ n'i ko ko dolo i b'a fɔ ko ɲɛnamaya n'i ko ko dolo i b'a fɔ ko wagati tubabukan na a b'a fɔ ko astrologie bon n'i y'a tila yɔrɔ fila ye astre o bɛ dolo de ko fɔ logie o ye kalan minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na maintenant n'i ko ko dolo wagati i n'a fɔ samiya funteni kawula fonɛnɛ dolobaw de bɛ sanfɛ n'an y'an kun kɔrɔta ka sanfɛla lajɛ an bɛ dolo minnu ye o dolo ninnu anw tɛ baara kɛ ni olu ye o dolo wɛrɛw bɛ yen nɔ ni ɲɛ ka yɛlɛ tɛ olu ye olu bɛ tile la munumunu i n'a fɔ Mercure ni Venus ni Saturne ninnu ni an b'a wele Hɔku ni sigilolo Venus ale ye sigilolo ye ni arabu fana b'u ka tɔgɔw fɔ a la bon ni dɔnniya in anw ye nin daminɛ yan kabi wagati jan nka tubabu fana nana don a la ka recherche ba kɛ a la parce que astronautes olu bɛ taa sanfɛla de la olu de bɛ taa sanfɛ ka taa kibaruyaw ɲini dolow ka tagama cogo dolow ka bonya cogo ani fɛn minnu bɛ dolo ninnu kɔnɔ ani effet minnu bɛ se k'a to parce que dolo ninnu nɔrɔ de b'a to sanu bɛ bɔ dugumakolo kan dolo dɔ de nɔrɔ bɛ jama créer dolo dɔ de nɔrɔ bɛ fɛn o fɛn ɲɛnamaya kɔnɔna na fo ka taa se yiriw fana ma o dolo ninnu nɔrɔ de fana bɛ jigin adamaden kan i ye adamaden nasugu min ye dolo bɛ se ka dolo min bɛ bila i kan sisan nɔ n'a b'i gouverner i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na automatiquement ni dolo karamɔgɔ ye mɔgɔ ye ka a ka kow kɛcogo jateminɛ a bɛ faamuya ba dɔ sɔrɔ fɔlɔ nin ye nin mɔgɔ qualité in de ye yanni a k'a ka ko yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ nin ye nin mɔgɔ qualité in de ye n'i b'a fɛ ka gɛrɛ nin na i kan ka taa gɛrɛ nin na nin gɛrɛ cogoya in de la i kan k'i majigin ka gɛrɛ nin na nin gɛrɛ cogoya in de la i kan ka
fariya ka gɛrɛ nin na ni gɛrɛ cogoya in de la donc dolo de bɛ se k'i bilasira ka se ka mɔgɔninfinya yɛrɛ dɔn fo ka taa se dugumakolo kan fɛn minnu b'a kan n'i ma fɛn fɛn b'a kan dolo yɛrɛ ye fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ parce que dɔnniya nasugu caman de bɛ dolo kɔnɔna na météo wo bon i bɛ partie fitinin min ta ki o kalan k'o ɲɛ fɛngɛ i bɛ continuer o fɛ n'o tɛ n'i ko i bɛ dolo kɔnɔna kuma i tɛ se ka tila la. D'accord. Bibaga bulon ka di dɛ. Musa ayiwa ɲininkali b'e bolo. Bon ɲininkali min bɛ ne bolo o ye ne ye n ka jaabi fɔlɔ sɔrɔ ka sabu kɛ n tun bɛna ɲininkali fɔlɔ min kɛ nka hali kɔfɛ n bɛ se ka sigi o kan mais n b'a fɛ ka an balimakɛ ɲininka n'o ye Usumani Eriki ye lulu ni laturu est-ce que danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa? I ka ɲininkali ka fisa n'i ko ko dolo i hakili bɛ jigin sanfɛla de la o ye sanfɛla dɔɔni de ye kamasɔrɔ n'i ye funteni ta funteni ye o bɛ bɛn kalo 3 ma funteni kalo fɔlɔ kalo 2nan kalo 3 kawula fana ye kalo 3 ye fonɛnɛ ye kalo 3 ye samiya ye kalo 3 ye nin saba sigiyɔrɔma 4 a bɛ bɛn 12 de ma o 12 in dugumakolo kan danfɛn fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen b'o 12 in kɔnɔna na o samiya in ni o funteni n'o kawula n'o fonɛnɛ in o fana wagati dɔ o bɛnna bɔgɔ ma wagati dɔ la o bɛnna fiɲɛ ma wagati dɔ la o bɛnna ji ma bon n'i ye laturu fana ko fɔ an ye i bɛna ye o bɔgɔ kelen ani o fiɲɛ ni tasuma ni ji o fana de b'o laturu kɔnɔ donc i bɛna ye sisan nɔ laturu ale bɛ kɛ ale ye dugumakolo dɔɔni de parce que tubabukan na u b'a fɔ ko la géomancie géo veut dire la terre o ye dugumakolo ye maintenant mancie dɔnniya minnu b'a kɔnɔna na olu y'a kɛ ten cogo la la géomancie dugumakolo dɔɔni o de ye laturu ye ale ye so 16 ye maintenant dolo o ye so 12 ye ni o ye sankolo seleke 12 ye dolo de bɛ munumunu o sankolo o seleke ninnu kɔnɔna na ten ka kibaruyaw jigin ni danfara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ laturu la o bɛ ci i b'i sigi k'o ci ka ni a ye tamasiyɛn min fɔ i ye i bɛ kuma ni o tamasiyɛn ten nka dolo ta la ayi i bɛ wagatiw de ta ka wagati ninnu ka a jate bɔ ale ti ci i b'a jate de bɔ sisan nɔ ka a jatew fara ɲɔgɔn kan a mana min d'i ma ka bɛn ni dolo min ka wagati ye i bɛ se ka kuma ka dan ye wagati kɔnɔna na o danfara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ laturu ye so 16 ye dolo ale ye so 12 ye. I ye faamuyali sɔrɔ ne ba ɲininkali b'e bolo. Yiri bɛ dɔn dolo la cogo di? dolo kɔnɔna na yiri bi fɔ parce que ni mɔgɔninfin ka dati n'a ka fɛngɛw bɛɛ ta la k'a ka carte du ciel bɔ a bɛngɛnna wagati min na k'a sɔrɔ dolo bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin ale ma ɲuman na walima juguman na donc i bɛna ye o sen fɛ i bɛ se k'a ka yiri dɔn a bɛ dɔn cogo di parce que n'i y'a jate minɛ n'i ye i bɛ zɛgɛnɛsun dɔn zɛgɛnɛsun a bɛ cogo di mun de b'a la a bulu yɛrɛ bɛ cogo di c'est à dire ŋɔni yiri don quoi ayi a kɛ to tɛ zɛgɛnɛsun dɔn dɛ mais n bɛ zɛgɛnɛ dɔn plutôt voilà i bɛ zɛgɛnɛ dɔn mais a sun na ŋɔni t'a la wa ŋɔni b'a la donc mangoro kɔni filɛ nin ye i kɔni mangoro sun dɔn maintenant n'i ye mangoro sun jɔlen filɛ ka zɛgɛnɛ sun jɔ c'est à dire k'i ka yɛlɛ i ka mangoro b'a yiriden bɛ ninnu bɛɛ la i ka yɛlɛ a fila bɛɛ kan i ka mangoro ninnu ka yiriden ninnu kari ka jigin a karili la jumɛn de bɛ nɔgɔya i ma ka tɛmɛ jumɛn kan mangoro parce que ŋɔni ti o la o fɛngɛ zɛgɛnɛ na ŋɔni de b'o la bon dolo dɔ de nɔrɔ yiri mana kun poyi dolo n'a bɛnna ni dolo dɔ nɔrɔ ye dolo nɔrɔ de bɛ ŋɔni falen yiri la o de la planète dɔ bɛ yen nɔ Marsi planète min bɛ Maridido mara o bɛ Maridido de mara o planète nɔrɔ mana jigin yiri kan a bɛ ŋɔni falen a la bon o planète in fana bɛ mɔgɔ minnu mara o de ye Belelakaw ye o de la Belelaka ninnu filɛ nin ye ŋɔni yiri ŋɔniman tɛ sɔn ale ko de a tɛ sɔn ni jɔnmaya ka k'ale la quoi o de ye belew ka problème ye voilà bon bele fana bɛ o cogoya la mɔgɔ farimanw don parce que hali ale dolo in de bɛ n'i y'a ye ka kɛlɛ wuli mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ f'u ka wuli ka ɲɔgɔn bana planète Marsi nɔrɔ de b'a kɛ dusu
a dusu c'est à dire que a bɛ mɔgɔw dusu bonya quoi hali a mɔgɔw la i bɛ taa sɔrɔ révolutionnaire baw bɛ bɔ o la n tɛ sɔn nin ma ya n tɛ sɔn nin ma donc a mana fɛngɛ dɔrɔn i b'a ye parce que ɛri fana na ni a tigi bɛna ɛri min ma asandanw fana na o bɛ se ka a farinya kojugu a tigilamɔgɔw farinya kojugu parce que wagati dɔw la a degré i bɛ taa sɔrɔ i bangena ka bɛn a degré ma wagati min ma i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la i tɛ farinya kosɛbɛ kuma dɔw la mais u bɛɛ kɔni en général bon mɔgɔ minnu don u tɛ sɔn jɔnmaya ma quoi o kɔni y'u ka base ye mais asanda minnu mana fɔlɔ kan o dɔ bɔ dɔw tora o dɔ fara voilà bon dolo nɔrɔ bɛ mɔgɔ adamaden kɛ cogo min na ten a nɔrɔ bɛ jigin yiriw fana kan ten cogo la yiriw fana bɛ ŋɔni dɔ bɔ yiri dɔw bɛ kɛ jiman ye yiri dɔw bɛ kɛ fuman ye yiri dɔw bɛ n'i y'a kari dɔrɔn nɔnɔ bɛ bɔ a la donc dolo nɔrɔ de bɛ yiri nin fɛn ninnu bange yiri la quoi donc o de la i bɛna ye yiri ni adamadenya bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bien an y'o faamu mais Eric halisa ne bɛ to i fan fɛ ka sababu kɛ ne y'a jateminɛ jɛmukan in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ dolo in filɛ nin an caman bɛ a dɔn tubabukan de cogoya la mais an t'a dɔn bamanankan na tubabukan na horoscope don an caman bɛ yen an tɛ wuli sɔgɔmada fɛ yɛrɛ ni an b'an ka horoscope lajɛ mais pratiquement i b'a sɔrɔ o bɛ tile kibaruya de di an ma ou bien dɔw bɛ yen u bɛ kalo kibaruya di ou bien dɔw bɛ yen u bɛ san kibaruya di ne b'a fɛ sisan bamanankan yɛrɛ la mɔgɔ b'i ka dolo dɔn cogo di e k'a dɔn i n'a fɔ i bɔra ka dolo min fɔ sisan marisi e k'a dɔn k'a fɔ ne ye dolo ye marisi dolo de o bɛ dɔn kalo jumɛnw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bon ka se k'i ka kuma nɔgɔya ka lajɛbagaw ka jaabi ɲɛnama sɔrɔ maintenant n bɛ wagatiw fɔ u bɛnna taamasiyɛn min ma ka tila k'o fɔ bɛɛ ta quoi bon une fois que n'i y'i yɛrɛ mɛn kulu min kɔnɔna na e b'o kɔnɔ voilà bon fɛnkɛ i n'a fɔ marisi kalo k'a daminɛ marisi kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 20 na mɔgɔ minnu b'o kɔnɔ olu de ye bélier mɔgɔw ye k'a daminɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 21 na o ye toro ye k'a daminɛ mai kalo tile 22 la ka taa se juin kalo tile 21 ma gémeaux k'a daminɛ juin kalo tile 22 ka taa se juillet kalo tile 20 ma cancer samiya kalo fɔlɔ k'a daminɛ juillet kalo tile 23 la ka taa se août kalo tile 22 ma lion samiya kalo 2nan k'a daminɛ août kalo tile 23 ka taa se septembre kalo tile 22 ma vierge samiya kalo 3nan k'a daminɛ septembre kalo tile 23 ka taa se octobre kalo tile 22 ma balance k'a daminɛ octobre kalo tile 23 ka taa se novembre kalo tile 22 ma scorpion k'a daminɛ novembre kalo tile 23 décembre kalo tile 21 sagittaire décembre kalo tile 22 ka taa se janvier kalo tile 20 ma capricorne janvier kalo tile 21 février kalo tile 19 verseau fonɛnɛ kalo 2nan février kalo tile 20 ka taa se mars kalo tile 20 ma o de bɛ bɛn poisson ma fonɛnɛ kalo 3nan donc nin ye i n'a fɔ datiw ye ani mɔgɔw ka taamasiyɛnw parce que n'i y'a jateminɛ n'a fɔra ko samiya sera dɔrɔn ou bien funteni sera dɔrɔn dolo mɔgɔ minnu bɛ doloko ɲɛdɔn olu b'a dɔn tic tic parce que dolo dɔnbaga de bɛ se ka wagati kibaruya f'i ye tic et tac ya ni an bi ye samiya kalo fɔlɔ ye bi ye samiya kalo 2nan ye bon an bɛ kawula kalo fɔlɔ tile 13 de la ainsi de suite donc karamɔgɔ bɛ se ka a wagatiw fɔ i ye bon kuma komi kuma dɔ la bɛɛ ka baarakɛminɛnw tɛ kelen ye hali n'a y'a jɛ a bɛ se k'a jɛ ni tile 1 walima a bɛ se k'a jɛ ni tile 2 ye a tɛ tɛmɛ olu kan parce que an ka jamana dɔw la a bɛ don samiya bɛ kɔn ka don k'a sɔrɔ a ma don jamana dɔw la mais i bɛ jamana min na généralement n'i ye jateminɛw kɛ k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka ca la a jɛli ka dɔgɔ quoi. D'accord. Sisan nɔ ɲininkali min bɛ ne bolo k'a k'i la o la parce que Musa fɛ y'a to jamukan in nafa ka bon est ce que nin k'a daminɛ bélier la ka taa bila poisson na est ce que ninnu dɔw la c'est à dire ninnu est ce que ninnu bɛɛ kan ka se ka ɲɔgɔn furu k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ yan. Bon ni i y'a kɛ kunfɛ jate ye ko i bɛna tali kɛ i n'a fɔ furu sira kan. I n'a fɔ bélier bɛ se ka poisson furu a bɛ se ka cancer furu a bɛ se ka jumeau furu c'est à dire k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la quoi. Kɔlɔlɔ bɛ k'a la kɛ parce que n'i y'a jateminɛ
ni bɛɛ lajɛlen i bɛ taa sɔrɔ dɔw ye bɔgɔ ye dɔw ye fiɲɛ ye dɔw ye tasuma ye dɔw ye ji ye mɔgɔ minnu fila ye tasuma ye n'olu fila farala ɲɔgɔn kan e cogo kalan n'a donc i ka ɲininkali jaabi y'o ye d'accord ne ba Awɔ. e ko question b'e bolo n'i bɛna furu kɛ sisan est ce que dolo bɛ se ka mɔgɔw bilasira awɔ effectivement a bɛ mɔgɔ bilasira parce que olu la généralement ni cɛ ka date dɔnna ka muso ka date dɔn u bɛ bɛn taamasiyɛn min ma n'u ka éléments n'a sɔrɔla o ye bɔgɔ ye walima n'a sɔrɔla o ye fiɲɛ ye min ye ji ye donc i b'a dɔn o sen fɛ n'i y'a dɔn o sen fɛ ni i bɛ parce que a date ninnu fo ni heure ninnu fana dɔnna i bɛ taa sɔrɔ n'a sɔrɔla tasuma ale ni tasuma fila don n'u ka heure ninnu dɔnna ka asanda ninnu kɛ cogoya dɔn n'a sɔrɔla a bɛ se ka négocier o sen fɛ i b'a dɔn mais n'a tɛ se ka négocier yɛrɛ fiyewu i b'a fɔ a tɛ se ka kɛ bon olu sen fɛ o bɛɛ ye tasuma ni fiɲɛ ni ji ni bɔgɔ kelen ka jaabi yɔrɔ ye olu la quoi parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ fila kelen don ka u furulen don ɲɔgɔn ma misali la i n'a fɔ tasuma fila u furulen don ɲɔgɔn ma sanga ni waati mankan tɛ ban a tɛ nɔgɔya yɛrɛ fiyewu i bɛ taa sɔrɔ o ye ko nasugu bɛɛ kɛ alors que a daminɛ kuma u fila bɛɛ kun ka di ɲɔgɔn ye mais mankan yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka se ka u ka ko ban ɲɔgɔn bon o furu modèle yɛrɛ a bɛ ɲɛɲini parce que dolo ko ninnu caman filɛ nin ye i bɛ taa sɔrɔ ala de ye a kɛ ka ban quoi donc o de la bilasirali de bɛ dolo kɔnɔna na généralement ka se ka i bɛ taa sɔrɔ défaut dɔ bɛ i la mais n'i bilala sira ka ca la i b'a dɔn ko ɲɛɲinini tɛ ɲɛɲinini bɛ yen dɛ mais a caman na i b'a dɔn ko ɲɛɲinini tɛ bon ni ala yɛrɛ de ye n garisɛgɛ nin na quoi donc o don furu ninnu caman bɛ yen nɔ a bɛ taa laban furusali la parce que i bɛ fura fɛn fɛn kɛ i bɛ ko nasugu fɛn fɛn kɛ i bɛna i b'a fɔ o de b'a juguya parce que aw ma bɛn a bɛnna wagati minnu ma a wagati ninnu harmonie ba t'a la ka ɲɛsin aw ma donc a nafa a lajɛli nafa ka bon kosɛbɛ furu la o ɲɛna Eric halisa an bɛ to ɲɔgɔn na parce que kuma in nafa ka bon kosɛbɛ dolo ko la est-ce que aw bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ mɔgɔ min bɛ taga dolo kɛ parce que ani mɔgɔ caman bɛ baro kɛ o b'a fɔ ko n'i taara mɔgɔ caman fɛ yen jango musolakaw n'u y'i dolo ta kɛ i dolo lajɛ i b'a sɔrɔ muso garijɛgɛma dolo bɛ yen muso garijɛgɛntan dolo bɛ yen ni ala kɔni y'a kɛ i kɛra muso garijɛgɛma ye k'aw yɛrɛ b'o gɛrɛ u la dɛ o yɔrɔ in na i ka kuma in fɛn n'i y'a ye i y'a fɔ tan nɔ i bɛ taa sɔrɔ ninnu bɛ kɛ quoi i m'a ye ninnu bɛ kɛ n'o tɛ n'o don ni mɔgɔ bɛɛ tun bɛ i b'a fɔ dolo mɔgɔ minnu bɛ dolo fɛngɛ dolo baara kɛ n'a bɛɛ tun bɛ i b'a fɔ o cogoya sisan y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛmɛna 4 kan i y'a ye ne dun ma se bɛɛ tɛ n'a fɔ bɛɛ parce que n ka kuma y'o de ye n'i y'a ye fɛn caman bɛ yen mɔgɔw bɛ siran a ɲɛ sisan parce que fɛn fitinin dɔw bɛ yen o de bɛ fɛn mankutu bonya parce que hali ni tiɲɛ tɛ de fait que a bɛ ye mɔgɔw b'a kɛ tiɲɛ o de kama n nana question in na parce que i b'a mɛn mɔgɔ caman da n ye musow mentionné c'est vrai hali cɛw b'a kɛ k'a fɔ ni i dolo yera hali somɔgɔya la u b'a jateminɛ n'i dolo yɛrɛ jango anw yɛrɛ fɛ yen farafinw fɛ yen nin dolo ka bon i b'a ye kojuguya bɛ bonya kosɛbɛ bon o bɛɛ de la n bɛ ka nin ɲininkali in kɛ ni i sera ka i dolo dɔn i bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ n'i sera k'a dɔn i bɛ se ka bilasira i yɛrɛ b'a dɔn fɔlɔ ne kan ka taa sira min fɛ o y'a fɛngɛ fɔlɔ a avantage fɔlɔ ye maintenant a nana fɔ e ye sisan nɔ misali la ko i ye an ka bélier i ye bélier ye sisan nɔ non ne vierge ye bon maintenant k'i ye vierge ye i bɛ taa sɔrɔ a bɛ f'i ye k'i ko cɛ ko ninnu ka ko sɛgɛsɛgɛ ka bon kojugu mais vierge bɛnna bɔgɔ ma bɔgɔ doro parce que samiya kalo 3nan de don u bɛna bɔgɔ min ma bɔgɔ doro de don i bɛ taa sɔrɔ o tɛ se mɔgɔ ma mais n'i ye vierge provoqué i yɛrɛ bɛ tila k'i yɛrɛ ɲini a kɔnɔ ka dɛsɛ o ye tiɲɛ non ne cɛ in minɛ i bɛ n'i yɛrɛ ɲini a kɔnɔ ka dɛsɛ quoi parce que i bɛ coron de ale kɔni bɛ a tɛ se mɔgɔ mais a ka jateminɛ fanga ka bon kojugu musafu i y'a ye donc jateminɛ fanga ka bon et puis fana dolo min bɛ yen ko mercredi dolo arabu b'a wele ko utarid mercredi dolo o dolo de bɛ vierge mɔgɔw mara bon o dolo in a ka baara nafa fanba ye hakili de ye adamaden hakili a bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ kosɛbɛ
i bɛ taa sɔrɔ vierge ani mɔgɔ caman bɛ se ka jɛ mais ni vierge fana bɛ se ka tiɲɛ dɛ parce que dolo bɛ se ka n'a ɲɛjugu ka sira dɔw fɛ ni vierge tiɲɛna i bɛ taa sɔrɔ a ka misɛn kojugu bɛɛ b'a fɔ cɛ a ka kuma ka ca ani mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn faamu organisation ka d'u ye ka ko organiser o ye ɲɛbaya ka d'u ye quoi ya donc i b'a ye e yɛrɛ bɛ se kuma na cogoya min na parce que kuma yɛrɛ olu bɛ se kuma na quoi hakili d'olu de bɛ olu ba lamɛn ka ɲɛ i ka baara sɔrɔ an b'a dan an lamɛnbaaw tulo k'a fɔ k'u bɛ baga bulon nin sanfɛ baga bulon ye émission ye mun bɛ anw kunnafoni ka anw fɛngɛ jamanaw taabolo kan bi duuru karamɔgɔ b'an bolo n'o ye Eric Jakite Eric Ousmane Eric Jakite Ousmane Eric non bon Eric de ka di ne da kɔnɔ d'accord Ousmane Eric Jakite o de b'an bolo kɔrɔ bi donc Eric ne bɛ ne ɲininka sisan nɔ i b'a dɔn cogo di k'a fɔ parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ i ye kuma fɔ ka na c'est à dire on dirait que kalo saba fɔlɔ minnu bɛ funteni kɔnɔ olu ka kalan c'est à dire i b'a dɔn cogo di k'e ye tasuma ye e ye ji ye e ye fiɲɛ ye e ye nin ye i b'o dɔn cogo di kalo i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min kalo saba fɔlɔ in k'a da bélier taureau gémeaux o ye kalo saba funteni kalo saba ye bon wala olu ye o ye tasuma ye quoi ya o ye tasuma ye c'est à dire que fonɛnɛ funteni voilà donc samiya kɔnɔna na sisan samiya kalo fɔlɔ o bɛna bɛn cancer ma samiya kalo filanan o bɛna bɛn lion ma samiya kalo sabanan o bɛna bɛn fɛngɛ ma vierge ma donc olu bɛ ji maintenant f'i k'a fɔ ayi n ye funteni parce que funteni fana samiya kalo filanan ye bɔgɔ de ye dɛ taureau ye bɔgɔ de ye samiya kalo filanan awɔ o n'o ye taureau ye ayi a fɔ funteni kalo filanan kɛ c'est à dire que pour que i k'a faamu k'a daminɛ funteni samiya kawla la ni saba fɛn fɛn bɛ fɔ tasuma dɔ b'a kɔnɔ ji dɔ b'a kɔnɔ a bɛɛ ɲagaminen de don i y'a faamu a ɲagaminen don sinon funteni kalo fɔlɔ n'o ye belelakaw ye olu ye tasumaw ye bele kɔni ye tasuma ye donc taureau o ye bɔgɔ ye gémeaux ale ye fiɲɛ min b'o kan voilà min b'o kan o y'o kalo saba bannen c'est-à-dire kalo saba dɔɔni de fana bɛ na sisan samiya de la sisan nɔ donc cancer samiya kalo fɔlɔ cancer o bɛ bɛn ji yɛrɛ ma lion ale ye tasuma ye vierge ale ye bɔgɔ ye i y'a ye donc ni an bɔra yen nɔ an bɛna kawla de la sisan nɔ n'o bɛ daminɛ balance la balance ale ye fiɲɛ de ye maintenant balance kɔfɛ scorpion bɛ na ale ye ji ye donc scorpion kɔfɛ sagittaire ale ye tasuma ye donc kawla kalo fɔlɔ o kawla mana ban fonɛnɛ bɛna daminɛ ni o bɛ daminɛ fɛn na capricorne la capricorne ale ye fonɛnɛ kalo fɔlɔ ye ale ye bɔgɔ ye ale kɔfɛ verseau bɛna ale ye fonɛnɛ kalo filanan ye ale ye fiɲɛ ye o kɔfɛ poisson bɛna ale ye fonɛnɛ kalo sabanan ye o ye ji ye wa ni ji ninnu yɛrɛ fana o tɛ kelenw ye quoi i bɛ taa sɔrɔ ji dɔw bɛ kɛ i b'a fɔ baji ji dɔ ye sanji ye ji dɔ ye kɔgɔji ye jiw fana ka bon ni ɲɔgɔn ye tasuma fana i bɛ taa sɔrɔ tasuma ni an bɛna te wuli sisan an bɛ charbon fara ɲɔgɔn kan ka tasuma mɛnɛ maintenant ni an ye tasuma mɛnɛ an y'an ka te wuli k'a ban n'an tilala an bɛ ji bɔ an kan k'a faga donc fɛn min y'i mago ɲɛ i tilala k'a faga i ma janfa dɔ kɛ yan donc o de la turabu kɔnɔna na so fɔlɔ in turabu karamɔgɔw y'a ta k'a da o la ko janfa alimami bon hali o la parce que an bɛ fɛ ka astrologie k'a yɛlɛma an ka bamanankan don a la bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo min na o de la ne bɛ horoscope kɛ ne b'o ko ni so denw ya n ko mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so Isufu fana janfara balimaw fɛ donc jɔn jumɛn de ye ni so den ye sisan belew de ye ni so den ye maintenant i bɛna ye olu ka tasuma a bɛ nin cogoya de la quoi olu ka tasuma ye tasuma fagalen an bɛ se k'a fɔ o cogo la voilà n'i tilala tasuma min na n'i ye mago ɲɛ dɔrɔn i b'a faga o de la laturu dɔnnaw ko janfa alimami parce que i ye tasuma janfa i ye janfa dɔ kɛ donc o y'olu da ka na bɔ o la sisan nɔ ka na garisɛgɛ so denw Adama donc Adama ye garisɛgɛba sɔrɔ o y'a sɔrɔ ale donna alijinɛ kɔnɔ
Eric i bɛ da don olu ko na ka daminɛ bele la garijɛgɛ so dun i b'olu walawala an ye awɔ me ka o de fɔ sisan e fɛnɛ dɔɔni bɛ san de dɛ dɔɔni bɛ san de dɛ cɛ bɛ ka min fɔ a t'a to a ka tulo i bɛ dɔɔni san de fɔlɔ dɛ i y'a ye ni ala sɔnna ma ko bi ye an fɔlɔ ye a bɛɛ parce que i b'a dɔn an bɛ to baro la an bɛ taa yɔrɔ dɔ toucher an bɛ dɔɔni kɔfɛ an bila ka bɛɛ sigi i m'a ye a voilà parce que bi ye a fɔlɔ ye donc essentiel yɛrɛ hakili la dolo yɛrɛ ye mun ye dɔw se ka faamu ani nafa min b'a kɔnɔna na ani yiri ninnu bɛna don a kɔnɔna na cogoya min na hakili la olu mais fɛngɛ étape don a kɔnɔ ka don kojugu quoi i y'a ye donc a bɛ nin cogoya in na tan nɔ parce que hali i b'a dɔn belelakaw filɛ nin ye bele musoman généralement n'i y'a ye bele mɔgɔw tulo bɛ na n'i ye bele musoman ye c'est à dire k'i b'a fɔ ko cɛ quoi ko a caman bɛ yen nɔ i b'o kunkolo garçonner a caman bɛ yen nɔ pantalon cɛw u teriw lakaw ka ca cɛw la fana bele musomanw i t'a sɔrɔ u gabari bɛ i n'a fɔ cɛ gabari voilà ya bon u tɛ sɔn u muso ɲɔgɔn yɛrɛ ka jɔnmaya ma kuma tɛ cɛ yɛrɛ ma u caman b'a kɔkɔ da cɛ kɔkɔ la o caman dɔn o caman dɔn o tasuma in donc o ye tasuma fɔlɔ ye o tasuma in donc n'i tilala i b'a lion fana bɛ na tasuma ma lion ka tasuma i bɛ taa sɔrɔ ale tasuma mana kungo kɔnɔna minɛ a bɛ walankata ka taa di donc o fana ye lion ka tasuma ye donc i b'a ye o de la liyɔnnakaw fana o fana tɛ sɔn koroni ma donc lion ni dɔ ye fɛnkɛna ɲɔgɔn fɛ parce que ale ko a delila ka n'i ye a ka fɛnkɛw jateminɛ parce que a ko ko ale ye capricorne ye ale ka muso ye lion ye bɔgɔ ni tasuma donc ayi ko a bɛ fɛ ka muso in de ta ne ko n ko ni muso in n ko i ka muso a ti ɲɔgɔn faamu quoi a ka ɲɔgɔn faamuya a ka gɛlɛn parce que e ɲɛ bɛ min na ale fana ɲɛ bɛ o la mais e kɔni bɛnna bɔgɔ ma e ye cɛ ye mais a mara a ka gɛlɛn dɛ bon a y'a fɔ n ye o don ala ma mɛn walayi ko a ka muso k'a t'a la quoi k'a y'a bila o lion k'a y'a bila ne ko n ko ok n ko n y'a yɔrɔnin kɔni f'i ye a ka furu ma nɔgɔ n ko ye taamasiyɛn minnu fɔ i ye furu sira fɛ n ko bon i bɛ se ka o jateminɛ kɛ olu la quoi maintenant o ye tasuma filanan o ye lion ka tasuma ye donc lion fana tɛ sɔn koroniba ma lion fanga b'u la quoi fanga ka d'u ye bon lion bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni e yɛrɛ bɛ fɛ ka i ni lion mɔgɔw ka bɛn aw ka bɛn lion bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a yira c'est à dire que e k'i jigin ale kɔrɔ quoi kuma bɛɛ voilà i ni lion mɔgɔw bɛ bɛn o la a kɛra musoman a kɛra cɛman ye aw bɛ ɲɔgɔn faamu bon hali ni a musoman e kana fɔ k'i b'i ka mara bɔ a kan i y'a ye donc a bɛna ɲɔgɔn faamu dɔɔni dɔɔni i bɛ ka gundo caman walaka bi dɛ i m'a ye maintenant i bɛna ye tuguni tasuma sabanan o bɛna bɛn Sagittaire mɔgɔw ka tasuma ma ale tasuma in bɛ dugu jukɔrɔ Volcan tasuma min a tɛ bɔ quoi mais n'a bɔra don min na bɛɛ b'a ye bon olu de fana dusu fagalen don kosɛbɛ dɔw b'a fɔ ko tasuma mais burujɛ dalen don tasuma min kan alamisa don dolo de b'olu mara n'o ye Jupiter ye donc i bɛna ye o Sagittaire mɔgɔ ninnu o fana ye tasuma ye mais olu fana ka tasuma qualité ni lion mɔgɔw ka tasuma qualité tɛ kelen i y'a ye a fana ni bele ta tɛ kelen o ni ye a tasuma fɔlɔ tasuma saba ye quoi donc i bɛna ye bɔgɔlakaw bɔgɔ fɔlɔ i bɛna ye o bɛna bɛn toro mɔgɔw ka bɔgɔ ma toro mɔgɔw ka bɔgɔ i n'a fɔ ni samiya sera ni aw ye laburu kɛ a bɛ bɔgɔ min bɛ laburu bɔgɔ donc o bɛ bɛn toro mɔgɔw ka bɔgɔ ma a ɲigini tɛ cogo mais a kɔni ɲigini voilà donc ni laburu yɛrɛ fɔlɔ ye baara de ye toro mɔgɔw baara ka d'u ye kosɛbɛ baara ka d'u ye kosɛbɛ baarakɛlabaw don et puis u b'u muɲu n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ taa bɛn bɔgɔ ma bon i b'a ye u bɛ muɲu u ba sigilen fana bɛ kɛ quoi parce que dolo ninnu kɔnɔna na dekan ko fana b'a la o de la n ko a fɛngɛ ka ca kojugu Eric ne hakili la an bɛ
ni ɲɔngiri yan fɔlɔ jɛmukan nataw la an b'a walawala. a tɔw walawala Baasi t'a la. o tɛ n'o tɛ a jɛmukan in laban a bɛ sɔn ka da siɲɛ kelen n'an ko k'an bɛna a bɛɛ walawala i b'a ye finalement a bɛ sɔn ka dan fɛn kelen ma nka i ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne hakili la k'a fɔ ko ni mɔgɔ min sera k'a ka dolow dɔn ka se ka aw minnu bɛ dolo dɔn ka se ka aw kuma ɲɔgɔnya y'a dɔn i bɛ se ka bilasirali caman sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ taasira la i bɛ se ka bilasira caman sɔrɔ parce que une fois que n'i ye date di normal la ani i bangena don min na date ni mois ni année de naissance ani lié c'est à dire que i bangena don min na i bangena date min na ani a dugu a n'a heure i n'a fɔ misali la le 5/10 mois 1958 donc o ye misali ye Bamako 16h30 ni o sɔrɔla sisan donc o de bɛ ta sisan nɔ k'a lajɛ i bangena wagati min na k'a sɔrɔ sankolo bi dolo bi sigi cogo min na ka bɛn e bange wagati ma ɲuman na walima juguman na maintenant olu de bɛ ta sisan ka i ka so fɔlɔ lajɛ i ni kan ko k'olu lajɛ yen nɔ e yɛrɛ bi miiri cogoya min na ka na i ka deuxième maison kɔnɔna na ka n'i ka garisɛgɛ kow kibaruya k'olu bi f'i ye i ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ka na i ka bana so fana kɔnɔ bana min b'i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na k'o f'i ye i kan k'i kɔlɔsi bana minnu na ka taa don i ka furuso kɔnɔna na ka taa se i ka jigiya sow ma donc an bɛ munumunu nin bɛɛ de kɔnɔna na sisan n'a sɔrɔla dolo dɔ bi i ka so 7nan kɔnɔna na mun b'i ka furu koɲɛw fɔ donc i ka furu bɛna kɛ cogoya minnu na donc olu yɔrɔ ninnu bɛ se ka fɔ i ye maintenant bana mun fana bɛna na i sɛgɛn fana olu yɔrɔ ninnu fana bɛ se ka fɔ i ye quoi baara min n'i kan k'a kɛ parce que caman bɛ baara la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ baara la u bɛ baara kɛ kosɛbɛ mais u tɛ ka nafa sɔrɔ u ka baara la donc bɛɛ n'i ka baara de don tasuma ka baara n'i taara baara min ye tasuma ka baara ye ni ji mɔgɔw t'a la o kɛ gɛlɛya dɔ bɛ sɔrɔ a la walima baara min ye ji mɔgɔw ka baara ye ni tasuma mɔgɔw t'a la. nka misali la sisan tasuma mɔgɔw o ɲininkali dama kelen dɔrɔn tasuma mɔgɔw ka baara an b'o di filɛlikɛbagaw ma cadeau la o bɛ se ka kɛ baara jumɛn ye. bon tasuma ye saba de ye ni tasuma ninnu si tɛ kelen mais bɛna bele i n'a fɔ cadeau la n bɛna bele mɔgɔw ka baara fɔ mɔgɔw ye i n'a fɔ ko y'a ye jɛ kulu la quoi k'a sɔrɔ a tigi mɔgɔ ka fɛngɛ ma la kulu la an bɛ se ka mécanicien ka di olu la ka taa se soudeliw ma ka taa se surasiya ma fɛn fɛn bɛ yen ko armée kɔnɔna voilà porteur ɲɛnamaw don donc o y'u ka baaraw ye ka taa se kurusiw boliw kurusi balontanw olu bɛɛ ye bele mɔgɔw ka baara ye fo ka taa se n ye mécanicien fɔ mécanicien ninnu ma o bɛɛ ye bele mɔgɔw ka baara ye mais i b'a dɔn u ka ɲi surasiya la kosɛbɛ i y'a ye boucherw olu fana bɛ se ka bɔ u la n'u kɛra dɔgɔtɔrɔ ye chirurgien n'u kɔni kɛra dɔgɔtɔrɔ awɔ u kana taa côté foyi fɛ u ka taa chirurgie sira fɛ donc olu o fana bɛ diya u la i y'a ye o kɔni dir'u ma cadeau donc Musa ka question ma ban mais ni question wɛrɛ b'a sɔn ne ka question ma ban ayiwa komi jamukan tun bɛ fɛ ka sujet ka taa kun cɛma yɔrɔ la mais n bɛ nin question laban in kɛ ka parce que ne verre ka ca an fɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen o ye ne verre i b'a sɔrɔ o tɛ a bɛ fɔ ne verre tan ale tɛ a wolodon dɔn jango wolo heure hali n'a b'a wolo yɔrɔ dɔn mais o tigilamɔgɔw bɛ se k'u ka kunnafoni sɔrɔ cogo di. voilà et pourtant a kuma caman mɔgɔw bɛ an b'a mɔgɔw rencontrer an n'a mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye kuma caman parce que n'i ye a jateminɛ ko dɔ kan ka bɔ dogo la an bɛ don min na i b'a fɔ bi quoi o ye bange wagati dogoli ye den yɛrɛ la a bɛ se ka na parce que i b'a dɔn dolo bɛ ka walankata cogo min na a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye ɲɛfɛ i y'a ye bon maintenant mɔgɔ min t'o dɔn yɛrɛ fiyewu parce que hali dɔ de la k'a fɔ ne hali ale yɛrɛ san ale ye san hakɛ min a t'a san dɔn. awɔ baara ɲini yɛrɛ la anw yɛrɛ san bin ka bɔ an kɔnɔ ala n'an bɛ wolosɛbɛnw dilan don o don. voilà bon hali n'i ye wolosɛbɛn kura dilan wolosɛbɛn kɔrɔlen i ka date normal i man ka ɲinɛ a kɔ quoi. normal bon ne verre in mɔgɔ min yɛrɛ t'a bange wagati yɛrɛ dɔn bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'u bɛ se ka solution sɔrɔ a la dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la a solution tɛ ne bolo i y'a tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ a solution parce que n'a fɔra i bɛ baara kɛ i bɛ asanda heure ninnu bɛɛ bɛ jate
ya mais dolo kɔnɔna na dɛ mais n'i ko ko ka a jateminɛ sira wɛrɛ fɛ o kɔni jateminɛ bɛ k'i ye ka se ka i bilasira mais o tɛ kɛ dolo kɔni kɔnɔna ta ye i kɔni bɛ bilasira o ya mais a tɛ kɛ dolo kɔnɔna ye quoi. Donc normalement pour que dolo ka se ka baara kɛ i ye e ka nimisi wasa sɔrɔ o ye f'i ka se ka i wolo wagati i wolo heure ani i wolola yɔrɔ min na o tɛ. D'accord, an b'a dɔn lamɛnbagaw tulo k'a fɔ ko jamukan sera kuncɛlima yɔrɔ la sisan Eric ni mɔgɔ mago b'e la e bɛ se ka sɔrɔ nɛgɛjuru la ni nɛgɛjuru sira jumɛn ye? awɔ numéro la sisan généralement i bɛ taa 73 35 28 89. D'accord, ne mɔgɔ mago bɛ Eric la n'i ye nin kɔngɔ dɔrɔn voilà a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. 73 35 28 89. D'accord. Voilà, a dɔw la o yɛrɛ bɛ WhatsApp kan fana. Ouais. Donc n'i ye n wele siɲɛ kelen n'i m'an sɔrɔ bon i bɛ se ka Signe kɛ WhatsApp kan Ouais. donc n b'i jaabi. D'accord. Parce que Sauf mɔgɔ si tɛ numéro in ta ne yɛrɛ de b'a ta. Ah, e yɛrɛ b'a ta. Ok, d'accord. Na Musa folikan b'i bolo? Folikan min bɛ n bolo o ye baara bɛɛ n'a gɛlɛya don an b'a fɛ ka jɛmukan kuncɛ mais baara bɛɛ n'a gɛlɛya don n b'a fɛ peut-être que ni Eric ye gɛlɛya ninnu sɔrɔ Komi nin t'an siɲɛ fɔlɔ ka sigi an bɛna sigi sinon an ye mɔgɔw to kun fana dɛ an ye tasuma mɔgɔw ka ayi olu bɛ to entre parenthèses la mais au moins gɛlɛya ni ne ma ye i bɛ fɛn kɛ moi i bɛ nɔgɔya dɔ sɔrɔ a la i bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la ayi Eric ka baara in kɔnɔna la a ye gɛlɛya mun sɔrɔ e ye gɛlɛya ni nɔgɔya min sɔrɔ a la n bɛ nin ɲininkali in kɛ siɲɛ kelen dakuruɲa damadamani. awɔ i b'a dɔn effectivement baara i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya b'a la quoi parce que n'i ye a jateminɛ bon i bɛ pour que baara i k'a fɔ ko baara a jaabi ko gɛlɛya t'a la ou bien fɛngɛ a ka diya i ye fɔlɔ i ka don a kɔnɔ fɔlɔ n'i donna a kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka gɛlɛya dɔn ou bien ni gɛlɛya t'a la bon baara in daminɛ na parce que ne yɛrɛ mɔkɛ karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala a bɛ Kucala n mɔkɛ don ni n taara Kucala wagati o wagati n'ale de bɛ kɛ ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ i y'a ye ale de ye horoscope daminɛ horoscope kɛbaga fɔlɔ mɔgɔw la Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ ale y'a dɔ ye quoi n'a fɔlɔ ma k'a ye a filanan kɔni y'a ye Mali yɛrɛ kɔnɔ donc ale de ye astrologie ɲɛɲini kosɛbɛ ka na ni astrologie ye bamanankan na k'a bɔ tubabukan kadiri kɔnɔna na k'a yɛlɛma bamanankan na fɔlɔ o y'ale ye donc ale de y'o kɛ fɔlɔ donc ale de ye nin ta ale fɛ a ye n kalan a caman na ani an yɛrɛ fana bɛ wulikajɔ minnu kɛ ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ka ɲɛɲini quoi donc n ye o kɛ ten donc a gɛlɛya kɔnɔna na n nan'a ye dolo karamɔgɔ ka dɔgɔ i mago bɛ se ka kɛ kibaruya fɛn dɔ la dolo kɔnɔna na dɔnni man ka dan yɔrɔ kelen na parce que n ye mɔkɛ ka yɔrɔ fɔ sisan nɔ i kan ka a ɲini côté caman fɛ i bɛ se k'a faamu cogoya min na surtout ne n'ale tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ gɛlɛya niveau in fana na i bɛ taa sɔrɔ o ye mɔgɔw ka date ko in ye parce que mun b'an gêner kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka di mɔgɔ caman ye ka se k'i ka kibaruya dɔn quoi mais u t'u ka datew dɔn donc o ye gɛlɛya ye olu ma o ye gɛlɛya ye an yɛrɛ fana ma donc o yɔrɔnin man d'an ye parce que une fois i y'a volonté ta k'i bɛ fɛ k'a dɔn mais e yɛrɛ t'i ka date dɔn donc i mago bɛ fɛn dɔ de la a ma ɲɛnabɔ donc o b'an yɛrɛ gêner quoi parce que une fois que n'olu kelen dɔw bilala sira a b'u bɔ fili caman de kɔnɔna na a b'u tanga yɛrɛ k'a fɔ ko jaja an ka nin ko in tɛ mɔgɔ nɔ ye donc une fois que a bɛ kɛ i b'a fɔ olu b'o fili kɔnɔ ye toujours o yɔrɔ in bɛ ye gɛlɛyaba ye a la. D'accord. ok Musa an bɛ Usman Eric fo a nana an ka wele jaabi et puis an danganiyalen don a kan fɛnɛ k'a fɔ ko an filɛbagaw ye nimisi wasa sɔrɔ k'a yir'u la k'a fɔ ko ni Ala bɛna ni y'a daminɛ ni y'an siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ Ala deli halisa an ka se ka jɛmukan caman sɔrɔ a la k'a sababu kɛ ne yɛrɛ y'a jateminɛ i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ cogoya min na dolo karamɔgɔw man ca an fɛ yan kosɛbɛ o man ca an fɛ yan kosɛbɛ bon mɔgɔ caman bɛ yen dolo ko in ka di u ye parce que an b'a i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma la cogoya min na an b'a lamɛn horoscope en général an caman bɛ sɔgɔmada fɛ hali ni a t'i ka téléphone kɔnɔ i b'a ye i bɛ arajo bila yɔrɔ dɔw la minnu b'a émission kɛ pour que ka se k'i a taalan dɔn mais ni i sera ka dolo karamɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ ka se ka a bɛɛ walawala i ye siɲɛ kelen ani saraka ni fɛn minnu kan ka bɔ ani taasiraw ni Ala sɔnna a ma i bɛ
nimisi wasa caman sɔrɔ a la an bɛ a fɔ ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ ala ka sija ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ne ba. Oui, mais Eric fo k'a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ne ta bɛ dɔn yɔrɔ la. Eric foli ka b'i wele ka se lamɛnbagaw. awɔ toujours minnu b'an suit bɔlɔlɔ siraw fɛ a kɛla fan o fan ye minnu b'an suit minnu b'an ka horoscope lamɛn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen dɔgɔkun kibaruya horoscope ninnu n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani n yɛrɛ karamɔgɔkɛ karamɔgɔ Mamadu Dawu n ka foli bɛ dolo karamɔgɔ bɛɛ ye Sikaso fɛngɛ dolo karamɔgɔ ba dɔ fana bɛ yen Karimu Sanogo a fana ni mɔkɛ jɛla an ma deli ka ɲɔgɔn ye an ma deli ka kuma ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ y'a ye nka a fana ye dolo karamɔgɔ ye fɛn fɛn b'i yɛrɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in kɔnɔna na n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye o de ye ka bɔ kuma na. D'accord ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na Usumani Eric Jakite a sɔrɔ ale de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.